An karamɔgɔ, baara in ka gɛlɛn. A ka gɛlɛn. N'i ye mɔgɔw wele ka taa Ala ma, k'i yɛrɛ k'i ɲɛsin a ma. Kutubakɛla y'a fɔ aw ye sisan ko wala taziru waziratun wizra ukra. A y'a fɔ. A ko ne Ala fɛ yen, mɔgɔ ka jurumu tɛ di mɔgɔ ma, mɔgɔ ka baraji tɛ di mɔgɔ ma. Kama tadinu tudan. O don. Fɔ cogo wɛrɛ la, faman ya'mal misqala zarratin khayran yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Karamɔgɔw ko Nin don. Ko n'i ye baara ɲuman fitinin kɛ, u b'a fɔ di k'i b'o sɔrɔ. Ahan. Ayi, a ma fɔ ten dɛ. Ayiwa. K'i b'a ye. I b'a ye. E tiɲɛ ye. Ala m'a fɔ i b'a sɔrɔ ten dɛ, Ayi. a ko i b'a ye. I b'a ye. N'i ye baara jugu fitinin kɛ, Ayiwa. i fana b'a ye. I b'a ye. I b'a ye in ka gɛlɛn ka tɛmɛ i b'a sɔrɔ kan. O ye tiɲɛ ye. N'i ko maa ma k'i b'a ye Ayiwa. ani i b'a sɔrɔ o, i b'a ye in ka gɛlɛn dɛ. A ka gɛlɛn. O y'i kelen ta de ye. Na. Donc Ala kumana a ka jɔnw fɛ. Alisilamɛw, n y'a kɛ ni ɲɛ bi. Na. Wa Ala kumana Seko Amadu ye, ne faso ye. O kɛra. Mali juguya tɔni banna bi. Ayiwa. A bɛ ka k'a fili bɛ yan. A y'a bila direct la. Balima Amadu don, n bɛna kuma. Ayiwa. Allahu akbar. Na. Ɛɛ, muru bɛ yen, a ye muru to yen, nka n bɛna muru cogo fɔ. Haya dɔ yirala n na, a bɛ kuranɛ kɔnɔ, a ye a dayɛlɛ suratu Yunusa don wa. Na. Baara banna. Pewu. Karamɔgɔw, dɔnnibaaw, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, n'a banna k'a kɛ, a y'a faso janfa. Ayiwa. N'a banna k'a kɛ, wa a y'a ka fanga janfa. N'a banna ka nin kɛ, wa a y'a juguw dɛmɛ a yɛrɛ kan dɛ. Allahu akbar. N bɛna di Ala de kama, wa Ala de y'a jira n na su. Ayiwa. Ni mɔgɔ o mɔgɔ, hali ni cɛ fila y'a kɛ Mali kɔnɔ, baara banna. Wa i y'a kɛ o, i m'a kɛ o, Ayiwa. wa Sɛki Amadu de bɛna kɛ. Allahu akbar. Wa i y'a kɛ, i m'a kɛ o, jamana in ni o b'a mɛn dɔrɔn, o b'a kɛ sisan. A n'a ka kalandenw, a b'a kɛ. Jamana in ni mɔgɔ min mago b'a bɔkolo la, mɔgɔ min ma sɔn k'a faso labila jugu ye, n'o y'a mɛn dɔrɔn, a b'a kɛ. Siga t'o la. Lamasili kɔda. Na. Ayiwa. Ne y'a fɔ a ye, silamɛw, Na. san'a k'a kɛ ɲɔgɔn dɔgɔya ni ɲɔgɔn nɛni ye, awa, réseau kan. Na. Kɛlɛ bere min bɛ aw bolo, Ala de don. O don. A ye jigin a ka n'a ka misiriw kɔnɔ, a ye kɔlɔsi ta, walima a ye segin Ala kira ka kuranɛ ma. Ayiwa. Baara in bɛ ba ye de. Pewu. N'i bɛ Ala dɔn, n'i y'a kɛ, Ala b'a jaabi. Seko Amadu de bɛ ka kuma min ko coronavirus de bɛ na na, coronavirus min n'a kibaruya fɔra Ala ka kuranɛba fɛ, suratul Mudasir, mɛlɛkɛba 19, n'o ye Covid. Na. A ye suratul Mudasir na dayɛlɛ bani. A bɛ yen. Karamɔgɔ, aw ma tafsiri kɛ yan. A tafsiri kɛra. Kabi kuranɛ dara, a kibaruya fɔra a kɔrɔ ko n'a bana in nana, mɛlɛkɛ 19 don. N'a nana, ko a na kɛ kafiriw ma tere kelen ye, k'a tɛmɛnen kɔ, ko mɔgɔ tɛna ye bilen ni min ma silamɛya. Allahu akbar. O ye lahara kuma ye yan. Ayi. Ko bɛ silamɛya bɛ kɛ lahara ye. Ayi. Yan don. Diɲɛ don. Ne y'a kibaruya f'u ye o. A fɔra. Ka kɔ kalo 9, Na. dɔw y'u bolo don u da kɔrɔ e. Ayiwa. Nin seko in bɛ ka mun fɔ? Na. Ko bana dɔ bɛ na kuma. Olu ka dɔnni sera o ma. Ayi. Ɛ, e b'a si dɔn. T'a dɔn. Maa min ye Ala dɔn, o b'a bɛɛ dɔn koyi. Min bɛ Ala dɔn, ni min ye Ala jɛ, a b'a fɔ o ye o. N'o kɛra ani ladɔnniya fɛn na, Ala ko man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu Min haythu la yahtasib. Ee. A ko ni maa min siranna ni Ala ye, n bɛ bɔda d'i ma, n t'o di maa wɛrɛ ma. Na. Wa min sɔn gɛrɛsɛgɛ la, a ti di maa wɛrɛ ma. Wa a ma ban. Min ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ, Na. o ta de y'a bi. Ayiwa. Nin tiɲɛ ye. O coronavirus ko fɔra, u y'u da bɔ ka tila ka na wuli ko biri biri biri. U ko ka fura ye mun ye? Ko sɔli kira kan. U bɛ ne wele jamana bɛɛ la Seko a nana koyi a bɛ maa 10,000 fɛ a tile kelen ko fura min b'a la to Ala kɔ walahi maa o maa ko Ala n'a kira coronavirus a bɛ minɛ ka tila k'i bila ne teri dɔw bɛ faransi o a ko ko ne ma o dɔn e ma dɔn yan Seko an tun famana dɔɔnin kofi kun ye n bi coronavirus kun ye n bi n ye n siri Ala la Seko n bɛ to k'i ka fɔlen kɛ ka sɔli kira kan wulila kun filɛ nin ye. Maa nazara minɛ a taara kaburu kɔnɔ. Siga t'a la. Allahu akbar takbir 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 sama takbir la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A ye nazara sɔrɔ a taara kaburu kɔnɔ. O ma ɲɛ sɔrɔ o ma. Komi u ye jamana in bin sen basara. Ne fana n ye layidu di Mali ma mɛ n m'a ji n kunbɛn. N y'a fɔ diɲɛ ka kɛ n seere ye. Diɲɛ kɛra n seere ye. Sarabaga t'i la. Ala. Walahi ni diɲɛ kɛra n seere ye. Sarabaga t'i la dɛ. I tɛ sara si ta. Ni nɛni ni tɔgɔ tiɲɛ ni mankutu tiɲɛ ani fantanw ani sentanw ka foli. Allahu akbar. O don. Se tɛ mɔgɔ minnu ye olu y'a kanu wa kuma in jɔr'u tulo la u bɛɛ bɛ ne wele Seko n ye layidu min da Mali y'a kɛra. Kosɛbɛ. U b'a fɔ. Se tɛ maa minnu ye. Nka mɔgɔ minnu nɛɛmɛlen don Ala ye bɔgɔ kɛ k'a dɔn tulo gere. U t'a dɔn Seko Amadu bɛ min. Ala kan'u kɛ ka yɔrɔ dɔn. Ni faama dɔ setigi dɔ n'a ye fɛn ta ka na di ne ma n'a donna sisan ne se ka n ka wajuli kɛ ka ɲɛ o a folikan na ka nana bɔ dɔgɔ. Allahu akbar. O ye tiɲɛ ye. Ala ka daga ka bɔ o ma. Ni setigi dɔ ye sira kelen dɔ ka di ne ma ne tɛ se ka kuma bilen. O ye tiɲɛ ye. O tuma na Ala bɛ ka ne sara o bɛ ne bɔ. Fantanw bɛ ka ne fɔ o bɛ ne bɔ. Ɔ Ala nana kun a y'a sigi a k'a lajɛ. Ɔ e min sigilen bɛ yen Seko Amadu min ye fɔlɔ fanga daminɛlen don. N y'a f'u ye Burukina perezidanw n y'a f'u ye n'a bɛɛ ka maaya bisi bansa ne tɛ taa ye koyi nka i yɛrɛ ka masakɛ i ka jamana fa jamanadenw bɛ ban i rɔ i bolo ye maa minnu kɛ faama ye olu maa kelenw bɛ wuli k'i minɛ. Kosɛbɛ. Nin ye tiɲɛ ye. A ma fɔ yan. A fɔra yan. Sigiyɔrɔ in na. A fɔra yan. A ko bɛ min? Ayiwa. A ma ban. Pewu. Layidu talen don Amadu ko min bɛ Mali kan a bɛ wuli. A fɔra. Ne bɛ kote. Seko Amadu de y'a fɔ a ye kɛ n seere ye. Kosɛbɛ. A bɛ wuli. N'a ma wuli. Ayiwa. N'a ma wuli. Ayiwa. Afiriki bɛɛ bɛ kungo la sa fo diɲɛ wuli. Allahu akbar. Ne de y'a fɔ bilahi. N'a ma wuli Afiriki bɛɛ bɛ kɔngɔ la fo diɲɛ wuli. Wa a bɛ wuli sisan. A tɛ kalo 3 kɛ n'u ma wuli. Afiriki bi jɔ kɔngɔ la ani jɔnya ani taɲini maɲumanko la fo diɲɛ wuli. Allahu akbar takbir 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 sama takbir la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amadi. Dɔ bɛ n'a fɔ k'o kuma. Seko bɛ ka fanga dɔ dɛmɛ wa fanga jumɛn? Ayiwa. Ne delila k'a f'i ye n ko ne maa ka fanga dɛmɛ. I m'o fɔ. Ne delila k'o f'i ye kabi Ala ye la. Abada i m'o fɔ. Mɛ fanga o fanga bɛ Mali fɛ i dɛmɛ Mali dɛmɛlen o y'i ka fanga dɛmɛlen ye. Walima. A banna pewu. Banna. Ɔ n'a ka di ye i yɛrɛ ka kɛ Mali fɛ. Ayiwa. N'i ma k'a fɛ i n'i ka fanga i t'a to don. Min bɛ Mali fɛ n'o ɲɛ n'o bolo a y'o to yen. Mali dɛmɛna. A dɛmɛna fo ka se. O tɛ fanga dɛmɛnen ye wa? A dɛmɛnen don. Mɛ karisa ka fanga ka dɛmɛ. Ayiwa anw y'o fɔ maa ye. Ayi. O ma fɔ. A y'a sigi a kan kɔnɔ. U bɛ dɔnni kɛ min ye dɔnni ka bon o ma o. Nansaraw. Seko Amadu de y'a fɔ bɔtɔ don. U bɛ taa an marabagaw bɛɛ t'u kun don ko la an yɛrɛ bɛ tila k'u hinɛ minɛ bilahi. Ayiwa. Diɲɛ kɔnɔ bonya banna u ka bi. Pewu. I y'a fɔ. Muso ye telefɔni ci ne ma ka bɔ nansara la. Ka bɔ Seko ye fɛn dɔ fɔ. A kalo 9 san 1 a b'o bɔ. A b'o bɔ. A ko ne ni nansaraw de ye baara kɛ san 35. A ko kana nin kɛ koyi. Ne ko ne ba mun kama? Ayiwa. A ko na ninnu de ta ye Mali ye. E man kan ka nin fɔ o. Tiɲɛ. Ne ko o tuma na i sirannen faso kan wa? Ayiwa. Wala ba. Na ne de ye Banuko Amadu ye. Tiɲɛ. Adresse d'u ma. Ayiwa. Ne bɛ Ala fo denkɛ 20 ani kɔ. Tiɲɛ. I b'a f'u ye ni sira balo la bi n ti yɛrɛ u la. Ayiwa. Mali bi to yen ni Mali ma to yen. Ayiwa. Ne bi seli bila. A don n y'a f'u ye. Ni Mali ma to yen. Ayiwa. Ni Mali bɔli bɔra n'a saraka dun bɛ Seko Amadu mɔ. Ne jɛ in na. A kɛra. A fɔra. Amadi. An y'a seere a kɛra. Bali. Jugu o jugu ye fanga sɔrɔ i fanga banna Mali ko in na. Pewu. Ala ti fanga d'i ma. Maa cɛ bɛɛ ban bi tile in na. Pewu. Balimaw ni y'a fɔ n'a m'a kɛ a y'a faso janfa. Ayiwa. Siga t'a la. Ne b'a dɔn hasidiya fɛ dɔnnibaaw bɛ yen u t'a kɛ. U t'a kɛ dɛ. Nka dɔw bɛ yen olu peresera n k'a bɔ n da sa a b'a kɛ. Wa ne b'a kɛ. Tiɲɛ. I t'a dɔn ne ta sɔrɔ yen bari ne tɛna bɔ yen misiri kɔnɔ ne ma n da kɛ o. Sisan. Na. E min sigi bɛ jamana wɛrɛ Mali kanu b'i la kana bɔ i nɔ la f'i k'a kɛ. Ayiwa. A ye haya in fɔ koyi. Na. Ala y'a yira. Ayiwa. Ni muru bɛ yen muru bɛ i bolo. Na. N'i bɛ haya in fɔ. I bɛ muru de jɔ. Ayiwa. Dɔw ka bon na karo bɛ yen. Muru tɛ se ka turu. Ayi. Muru jɔ i k'a sɛbɛn dingɛ na. Tiɲɛ. Ayiwa. Haya in a bɛna tere juguya kalan de. Na. E k'a kalan i k'a fɔ maaw ɲɛna a y'a ta telefɔni na. Na. Mɔgɔw k'a ta minnu bɛ internet kan bɛɛ k'a ta. Na. Haya in i b'a kalan siɲɛ 7 don. Ayiwa. A k'a sɔrɔ muru turula a kunmugu kan k'a nun turu. Tiɲɛ. Na. Ni mɔgɔ min ta ye juguya ni jugu minnu ye maa jugu ye n'u bɛ jamana in kan k'a bin. Ayiwa. N'u ko n'i ta ye juguya yɛrɛ yɛrɛ ye. Tiɲɛ. I ta kɛ diɲɛ nuwale ye. Allahu Akbar. Atakbir. Atakbir. Suma takbir. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maliden. Na. Ka aw malolen to maliden tɛ refusé minɛ ta. Walahi maa ka nin yɛrɛ sɛgɛn. Ayi. A tɛ kɛ. Belebele. Maliden bi to yan de. A ka Mali kɔnɔ. K'a ka sɛnɛ kɛ. K'a ka misi kɛ. O bɛ kɛ. N tɛ cɛ dɔn Mali kɔnɔ n tɛ muso dɔn min ye Seko Amadu bila a la. Ayiwa. N'a cɛ bɛ a k'a fɔ ne t'i dɔn. I ni ne cɛ ta ye fana. Ayi. Wa n tɛ fanga fɔ. Ayi. A fɔ n b'a dɛmɛ n ko Mali. N b'a dɛmɛ. Nka faama min ye Mali lakana. Wa Mali dɛmɛlen i ka fanga ɲɛna. O ye tiɲɛ ye. Siribe. Wala. E min ko i t'a fɛ wa i mago sara. Pewu. Ne ti Mali fɛ kɔni i mago de sara. Na. Amadi. Jugu fo minɛ sa dɛ. Tiɲɛ. Wa i ni bɔnɛ min ɲɛni. Siga t'o la. I bɛ muru de jɔ a kunnugu kan. Ayiwa. Ka muru nun turu. Tiɲɛ. N'a tɛ se ka turu karo la a jɔ dɛnɛ ka turu. Haya in ta i k'a kalan. Tiɲɛ. Kana fila la koyi. Ayiwa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Siɲɛ 7 don. A bɛ kalan ko 7 de. Tiɲɛ. N'a tilara a la. A y'a bolo ja koyi. Na. Ko Ala ka nin kɛ Mali kɛlɛ bannen ye. Ala ka nin kɛ Mali lafiya ye. Ala ka Mali juguw na. Amin. Ala ka juguw na. Amin. N'o kɛra a b'a dabiri buro dugu ma. Ayiwa. Muru yɛrɛ jɔlen tɛ. Tiɲɛ. Adamaden ni de ye. An bɛ sɔgɔli kɛ fɔ fiɲɛw ni sɔw la. Tiɲɛ. A y'a kɛ. Na. A y'a fɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجوزنا ببني إسرائيل البحر فاتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدلا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Ala ka Mali kɛlɛ ban. Ala ka Mali juguya ban. Ala ka Mali kisi. Ala ka Mali juguya. Ala ka jamana in juguya. Ala ka jamana in juguya. Amin. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فاتبعه فرعون وجنوده بغيا وعدلا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Ala ka Mali jugu. Amin. Ala ka Mali kisi. Amin. Ala ka Mali tanga. Amin. Ala ka Mali kisi. Amin. Ala ka jugu to. Amin. Ala ka jugu halaki. Amin. Ala k'u mago sa. آمين. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فاتبعه فرعون وجنوده بغيا وعدلا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Ala ka Mali jugu to. Amin. Jugu kɔrɔ a dogolen. K'an Amin. fɛ tilebin fɛ, worodugu fɛ, kɔgɔdugu fɛ. Amin. Baden fɛ, jugu sanfɛlama, fangatigi n'a fanganda. Amin. Ala k'u fɛn ka ban. Ala k'u Amin. halaki. Amin. N'u bɛ dibi la, Ala k'u bila yeelen na. Amin. Ala k'u jasi. Amin. Ala k'u mago sa. Amin. Saya k'u don. Amin. Fiɲɛ k'u ta. Amin. Dugukolo k'u don. آمين. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فاتبعه فرعون وجنوده بغيا وعدلا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا أنت إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Ala ka Mali juguw to. Amin. Ala ka Mali juguw to. Amin. Ala ka Mali kisi. Amin. Mali ɲɛw Ala k'u wasa. Amin. Ala k'u kɔrɔta. Amin. Juguw Ala k'u bi tigɛ kɔrɔ. Amin. Ala k'u halaki. Amin. Ala k'u mago sa. Amin. Ala k'u dafa. Amin. Ala k'u dafa. Amin. Ala k'u fɔ ɲɔgɔn kɔ. Amin. Ala ka halaki d'u kan. Amin. Fiɲɛ k'u don. Dugu k'u don. Fiɲɛ k'u ta. آمين. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فاتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Ala ka Mali juguw to. Amin. Ala ka Mali juguw to. Amin. Ala k'u halaki. Amin. Ala k'u kɔ tiɲɛ. Ala k'u ɲɛ cɛ. Amin. Ala ka jamana in kisi. Amin. Ala ka jamana in tanga. آمين. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فاتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Ala k'u halaki. Ala ka juguw halaki. Amin. Ala k'u don fa cɛ. Amin. Ala k'u bɔ fa cɛ. Amin. Ala k'u curo. Amin. Ala k'u fɔ ɲɔgɔn kɔ. Ala k'u halaki. Amin. Fiɲɛ k'u ta. Amin. Dugu k'u don. آمين. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فاتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Ala ka Mali kisi. Ala ka juguw don. Ala ka juguw tu. Ala ka juguw tu. Amin. Ala ka juguw ci. Amin. Ala k'u halaki. Amin. Ala k'u kɔ cɛ. Ala Amin. k'u ɲɛ cɛ. Amin. Dɛmɛbaa jugu Ala k'u mago sa. Amin. Ala k'u fɔ ɲɔgɔn kɔ. Amin. Mali jugu. Amin. Malidenw jugu. Ala k'u halaki. Ala k'u Amin. mago sa. Amin. Jamana in ɲɛw. Amin. Ala k'u tanga. Amin. Jamana in ɲɛw. Amin. Ala k'u kisi. Amin. Ala ka jamana in jɔ. Amin. Ala ka jamana in kisi. Amin. Jamana in Ala k'a don dibi la. Amin. Juguw dibi la. Amin. Ala k'a don dibi la. Amin. Juguw Ala k'u bila yɛlɛ la. Amin. U tɔgɔ bɛ wo o wo la. Amin. Ala k'u yira. Amin. Ala k'u malo. Amin. U dɛmɛbaaw Ala k'u fa. Amin. Ala k'u barika ban. Amin. Ala k'u nagasi. Amin. Fiɲɛ k'u ta. Amin. Dugu k'u don. آمين. الله كاملين. الله كاملين. التكبير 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walahi Seko Amadu ne de y'a fɔ. He diɲɛ ka kɛ n seere ye bi. Wa min ka ɲi Ala kan. Mali diɲɛ dugu o dugu b'a yɛrɛ fɛ sa. أيوة Nin y'a bannen ye. I yɛrɛ ta n'a ka di ye i yɛrɛ ta. أيوة Hali n'i nana ji jukɔrɔ Ala ɲɛ b'i la. نبيلة نبيلة. I kɛra danfɛn o danfɛn ye i bɛ tɛmɛ Mali kan sa. أها N y'a f'u ye an bɛ kankeru dabila o don. N y'a f'u ye a ma mɛn. أها فرا Wa danfɛn o danfɛn n'a ka di ye kɛ jamana in nin ye. N'a ka di ye kɛ jugu ye. I b'a kɔnɔ yan i b'a kɔ kan o. Aha. Wa i ka ko de jɔlen don n'i ye. بس بس بيو بيو بيو. Ne tɛ bɛ min kɛ n kun fɛ. Walahi ne filɛ ka min kɛ Ala e b'a dɔn Ala e ye ne seere de ye. Ne ni nin kamalen nin dɔgɔnin. Walahi. Ne ni nin ye kuru yɛlɛ nin baara in na su. An bɔra wo kɔnɔ. Kɛra. Ka sɔrɔ ka taa laban nin na. Kɛra. Ala b'a dɔn. Walahi Walahi. Mali kisira. Wa foyi tɛ yen. Maa ye kana jɔrɔ wa n y'a bannen ye koyi. Wa a ye kuma a ɲinw fɛ walahi mɔgɔ o mɔgɔ bɛ janfa kɛ a ye kuma a fɛ. Ko a k'a kɛ Ala kama a kana a yɛrɛ nagasi bilen. Ala min ye nin yira ne la. Walahi ne kun tɛ nin sɛbɛn yɔrɔ la. Ala min ye nin yira ne la ne kun t'a sɛbɛn yɔrɔ la. Mais kalanbaw aw b'a tugu mais a b'a dɔn. Min kalanna a b'a dɔn a b'a tugu de. Ala de y'a yira Seko Amadu la. Wa n ye nin kɛ ni daga walolen ye nin ye. Karamɔgɔ o karamɔgɔ n'i b'i faso fɛ i bɛ Mali fɛ i b'i yɛrɛ ka lafiya fɛ a kalan. Kalan sɔn hali juma ka tɛmɛ e kan. N'i y'a mɛn k'a sɔrɔ juma tɛmɛna a kalan. Wa Seko Amadu ka dugawu b'i ye n ka dɛmɛ b'i ye. O tuma nin de kun ye an ka bi ta ye. Bi walanda kun ye nin ye. Ne kun bɛ ka min na bɛɛ so kɔnɔ yanni ka bɔ nin de don. Wa baara banna. Wazifa waati bɛ yen an bɛna bi ye zara ye maa min mana jɔ kɛnɛ kan i n'a tɔ sɔrɔ ni Ala sɔnna an bɛna zara kɛ an badenw bɔra Joyila ka na n'o y'an ka karamɔgɔkɛ Alasani Danbele ka fara an ka kalandenw kan Burama Sidibe a caman de nana ɲɔgɔn fɛ n ka foli b'u ye Ala ka hɛrɛ k'a ye Ala k'an sago d'a ma Ala k'anw ɲuman sara Ala ni Ala kira bonya sen bɛ Ala nabi Ala ko an bɛna sarakati bɔ an ka guwa. An bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'o kɛ hɛrɛ ye. Ala k'o kɛ hɛrɛ ye. Ala k'a kɛ hɛrɛ ye. Amin. Ala k'a minɛ. Ala k'a kɛ hɛrɛ ye. Ala k'a minɛ. Ala kira bonya kosɔn salala Mustafa. Dugawu ɲininaw bɛ yen ko ka dugawu kɛ denko la. Tiɲɛ. Dugawu kɛ Ala k'a sɔn den. Amin. Amin. Ala min ye Burahima sɔn Ala k'a sɔn. Amin. Ala min ye Ajara sɔn Ala k'a sɔn. Amin. Sali ala nabi. Salim. Ala ko dugawu minɛ. Inshallah. Inshallah. Ami. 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 Wala ilaha illallah la ilaha illallah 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 wala ilaha illallah la ilaha illallah.